Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad. An baden TV shirifla lajɛbagaw Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan wale ɲuman dɔ folo bɛ ka tasaw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ sigiyɔrɔw la. An b'aw ladɔnniya ka fɔ bi an bɛ janjigi la ka bɛn ni décembre kalo ye san 2025. An karamɔgɔ n'o de ye Ayuba Sangare na ale de ye Nabi Zahara karamɔgɔba ye janjigi la kɔnɔna na. Nin ye laada ye san o san Ala kira kisi nɛɛmaba ye a denmuso sanuma n'o de ye Fatima Zahara ale ka anniversaire kɛnɛ a b'o sigi san o san ka fara a jɛɲɔgɔnw kan. Ni ye Fatima Zahara ka bangeni nisɔndiya kɛ a bɛ n'a fɔ ye silamɛya baara ɲumanba dɔ kɛ. O de hukumu kɔnɔna na an ka maaba welelen caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ olu ye dakurunya fila min fɔ an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An tilela hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la, an sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la, bɛɛ ni ɲankuma i ka wagatiw la. Alhamdulillah bi ye donba dɔ fana ye anw fɛ yan bi an bɛ sababu fo n'o ye Ayuba ye. Vraiment a bɛ nin ko min kɛ an ka sigida in na vraiment a diyara an ye a bonyana anw ma. Alhamdulillah a y'an bɔ fili dɔw kɔnɔ a y'an bɔ dibi dɔw kɔnɔ. Alhamdulillah an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. A ye kuma caman fɔ a muso ma dɛ i b'a ko muso t'anw yɛrɛ bolo. Mun y'a kɛ tan a y'a kɛ tan ne yɛrɛ ta ye fini min bɛ ne la o de y'o san ka di yan kɔlɔsi min bɛ ne la o y'o di yan samara min bɛ n sen na o y'o di yan a tɛ tɛgɛrɛ fɔ n fana t'a kɔsɔ alhamdulillah an ye n jɛɲɔgɔn bɛɛ fo ka an ka karamɔgɔkɛ fo an ka seku fo n'o ye Idrissa Jakite ye anw ni ninnu de ye denmisɛnninyaw kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ka Solomani fo yarabi n bɛ Burama Jakite fo n'o ye n terikɛ ye ka Mamadu Danbele fo n'o ye Buruda ye ka dɔgɔkɛ fo n'o ye Buwa ye an b'u bɛɛ fo an'u furumuso an bɛ jankɛ fo n bɛ n ba ɲuman fo n'o ye Tinɛni ye ani Baro ninnu de y'u sin bɔ u denw da kɔnɔ k'a don walidenw da kɔnɔ wallahi ninnu de tun bɛ dumuniw di walidenw ma k'u denw to kɔngɔ la alhamdulillah an b'u fo an bɛ wasa n'u ye an bɛ Madame Ture fo wallahi an bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan ni musoba in b'an kɔ musobaya tɛ sanudon ye musobaya tɛ fini ɲuman don ye musobaya tɛ foyi ye musobaya ye danbe ani kɛwale a cɛ ye min kɛ an ka sigida in na a kɛra Ala ɲɛna wallahi a kɛra Ala ɲɛna an bɛ Ala fo wallahi Ala ka yafa k'a ma k'a dayɔrɔ sumaya k'a kaburu fɛrɛ k'a kaburu nɔrɔ Ala k'a ɲɛda kira kan Ala ka kira ɲɛda kan Ala k'o k'a ka Alaya bonya kama Ala k'o kɛ Maka ni Madina bonya n'a nɔrɔya kama Ala k'o kɛ bi su in na lahɔrɔma kama wallahi Ture ye min kɛ a kɛra Ala ɲɛna an ka kaburu dɔ in tun bilalen don kɛnɛ faga de kan ni cɛba in de ye kɔgɔ da la k'a clôturer ka d'a ma 1 million tɛ dɛ 2 million tɛ a ye min don a la ka ca dɛ 1 million caman yirika don dɛ wallahi an b'a fo an bɛ waso n'a ye Madame Ture an b'i fo wallahi an b'i fo. An ka foli bɛ se karamɔgɔ Ayuba n'a ka jama bɛɛ lajɛlen ma ka janjigilaka bɛɛ lajɛlen fo san o san ni ko in a bonya bɛ ta ka di faso kaba ma jama ka ca Mali la sociétéw ka ca jɛɲɔgɔnw ka ca Ayuba la ni ye choix bolilen ka se faso kaba ma o ye kanu ka baara ye donc an b'a fo o ko la an bɛ fɛn fɛn sen bɔra kɔnɔkɔrɔ ka se yan nɔ an b'o bɛɛ lajɛlen fo wajulu a nafa ka bon cɛ ma a ka nafa ka bon muso ma an minnu yɛrɛ nana bi thème tun bɛ min kan n'o ye Fatumata Zaraw ye an bɛɛ ye leçon dɔ ta a kɔnɔ muso bɛ kɛnɛ kan yan nɔ fɛn fɛn fɔra bɛɛ ni dɔ bɛ segin so o bɛ to appliquer so donc o bɛ kɛ baraji ye k'o lase wajulukɛlaw ma ani minnu bɛ fara Ayuba kan ka a organiser mais n tɔgɔma fo n'o ye Umu Dilika ye anw tɔgɔ n'anw bɛ ko min na an b'o la de donc a bɛ cɛsiri min na Ayuba ka ko la hali bi a ka dɔ fara kan Ala k'a sara ye arijinɛ Ala k'a sara ye ko ɲuman caman ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ teleso mɔgɔw fo n tɛ foli bila ka sɔrɔ n bangebagaw fo parce que olu de dara ne na k'an bila société in ɲɛma n'o ye n ka musokɔrɔba ye Madame Kulibali Mayimuna Sidibe ani cɛkɔrɔba Nci Kulibali u bɛ mobilisation kɛ pour que jama bɛ se ka na accompagner nin ko in na cogo min na Ala k'an balo silamɛya kan an fato limaniya kan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen faso kaba mɔgɔ an b'aw fo Ala k'aw sara Ayuba an bɛɛ dɛmɛ na aw ma Ayuba kelen dɛmɛ dɛ u y'an bɛɛ dɛmɛ Ala k'u sara Ayuba fana an b'a fo k'a Sangare an bɛ janjigila an b'an ka dugutigiw fo an ka alimamiw an ka maires n balima minnu bɛ yan n den minnu bɛ yan n bɛ bɛɛ fo k'a dɔ kɛ i b'a fɔ k'a Ture
k'a bɔra Gindoya la k'a kɛra Ture ko n b'a kɛ Ture su in na awɔ k'Ala ka ɲɛmɛ ɲɔgɔn na Ala ka barika don denbayaw la Umu Dili n'i ye cɛba ye kɛnɛma dɔrɔn musoba dɔ b'a bolo n'i ye cɛ kolen ye k'a jɛ cɛ ye hɛrɛ sɔrɔ muso de b'a bolo muso ɲuman de b'a bolo a fɔ Dilika ye hali sa a ka dɔ fara a bɛ min kɛ a ka dɔ fara a kan Aljanna Firdawsi Ala b'a nɔgɔya ye ko n den bɛ Aljanna Firdawsi kile Ala b'a d'a ma a bɛ min kɛ hali sa n'i ye cɛ sutura Ala b'i sutura mɔgɔ mana fɛn o fɛn min kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye ne ma kalan mɛ n karamɔgɔw bi yan Mamadu Danbele bi yan n karamɔgɔ de don si bi yan o ye n cɛ ye n karamɔgɔw caman bi yan nɔ ko ne mɔkɛ ko Seyidina Ali radiyallahu anhu karamarjahu wajiha a ko adamaden n'i ye fɛn o fɛn min kɛ i y'a k'i yɛrɛ n'i ye ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ n'i ye juguman kɛ i y'a k'i yɛrɛ alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛ yen an ka ustaziba na ale de ye Nabi Zahara fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba karamɔgɔ ye Ustaz Ayuba Sangare ale donna kɛnɛ na ni ka dakurunya fila min fɔ an ka jɛ an k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ Suina an bɛ Zaharaw ka kɛnɛ kan salo an y'a ɲini Ala fɛ n ko Ala ka ɲina don an garizigɛ la Ala sɔnna ɲina an dafalen bɛ Zaharaw ka kɛnɛ kan an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin Aziz an bɛ dugutigi fo ale min sɔnna ka sira di an ma a ka dugu la k'an ka Ala ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Ahlul Beiti ko o min ka gɛlɛn ni baara bɛɛ ye o min ni gɛlɛya sugu bɛɛ b'a la o bɛɛ la ta dugutigi sira di an ma ko min ye an jɛ a ka dugu kɔnɔ an k'o lase an bɛ dugutigi fo Aziz o bɔlen kɔ an bɛ Zaharaw mɔdenmuso fo El Karima an b'a mɔdenmuso fo El Insiya an b'a mɔdenmuso fo Ummu Abiha an b'a mɔdenmuso fo n'o de ye Asan Bani Haidara k'a ni layidu tigiya Aziz an y'a daminɛ ni musokɔrɔba in de ye wa bi an ni musokɔrɔba in de bɛ ɲɔgɔn fɛ sini o cogoya kelen in don an ka layidu a b'a nɔ na a tɛ bɔrɔtɔ ni kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ yafa deli a fɛ a kun b'an kɔnɔ ko Aziz kun taara ni kariti ye ka bonya fɔ musokɔrɔba ye n y'a sɔrɔ jayi m'a kɛ mɛ n ma jigin la hakili lo k'o ka ca kunun de musokɔrɔba in y'a mɛn misiri kɔnɔ ko bi ye anw ka Fatimatu Zahara ye a ko non k'o tɛ se ka kɛ fiyewu ayi ko anw ta tɛ k'i bɛ taa sɔrɔ min ye kuma lase k'a filila parce que munna a balila a la ko anw ka Zaharaw bɛna kɛ ko ale ma bɔ a kalama donc a ko i bɛ taa sɔrɔ kuma lasela filila mais o yɔrɔ bɛɛ an balimakɛ Si a y'an wele k'a fɔ an ye o yɔrɔ bɛɛ an ye téléphone bɔ ni k'a wele a n'an balimamuso Jɛnɛba Ture ka yafa deli u fɛ u ka yafa an ma hakili de y'an sɔrɔ sabula an bɛ Zaharaw préparer waati min an fariw kun t'a cogoya la wa an kun ma nin bɛɛ yɛrɛ laɲini mais o bɛɛ n'a ta musokɔrɔba in nana a ma dan nali ma dɛ n ɲɛ bɛ glacière la glacière bɛ ka tɛmɛ laada ko a ma deli ka na an ka kɛnɛ k'a bololankolon an m'a fo ka tila tuguni ni mawulu bɛ kɛ ne ka kalanden fɛn o fɛn bɛ yen ni organisateur cɛmanw don musokɔrɔba in de bɛ fini kala bɛɛ ye an bɛ Ala deli la ko fini ye sutura ye k'a n'a sutura diɲɛ ani lahara Ala m'o kɛ Aziz an ɲɛ b'an ka mɔlimatu la n'o de ye mɔlimatu Awa Sisoko an b'a fo an ka mɔlimatu Asan Sango an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na a ka musokɔrɔba fari t'a cogoya la a bɛ musokɔrɔba kɛrɛfɛ an bɛ foli d'a ma nin yɔrɔ in na ka Ala deli Ala ka kɛnɛya dafalen di ani musokɔrɔba bɛɛ lajɛlen ma Aziz o bɔlen kɔ a la an bɛ faso kaba an b'u fo siga t'o la koyi a fɔ tuguni sɛgɛbaliw ani ɲinɛbali
n'i y'a mɛn ko anw bɛ ja sɔrɔ kuma o kuma ka fɔ an bɛ wajulu kɛnɛ sigi ala ni faso kaba sago kabi o ye layidu min ta an ye an n'u kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn dɔn fo bi u ka layidu b'a nɔ na ni dɔ ma fara kan dɔ ma bɔ a la a musokɔrɔba sanu an b'a fo n'o de ye tanti Mayimuna Sidibe sɔ dɔɔni tun bɛ ne bolo yan ne hakili la n k'a tun bɛ na n bɛna sɔ d'a ma a k'o kɛ sini daraka ye mais an dala la a b'a sɔrɔ yen an b'a dɔn santew t'a cogoya la o de la a ma ye ani an fa sanuma n'o de ye tonton Kulubali ye an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ a n'a balimamusow bɛɛ an ɲɛ b'a la bi faso kaba mɔbili yɛrɛ de nana jɔ jama caman bɛ ka bɔ a kɔnɔ kalanbulon min n'a ka mɔgɔw an b'u fo o bɔlen kɔ a la an b'an ka cité kalanbulon an b'u fo o ni layidu tigiya misiriba kalanbulon an b'u fana fo o ni layidu tigiya Aziz mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ ye ci ɲuman na ni yɔrɔ in na an b'an profiter ni k'an furumuso sanuma in fo parce que an kun tɛ fɛ ka Fatimatu Zahara kɛ tan e yɛrɛ b'a kalama n ko laada don anw ye an tɔgɔ da ko Nadi Zahara ka kɛnɛ don n ko an ka na dɔrɔn an ka da laada dɔ time tan dɔrɔn ka yira Zaharaw la ko an bɛ fɛ ka laada dɔ time ka da kow n'a kɛcogo kan mais alamisa don dugu jɛlen a ye ne ɲininka a ko n bɛ fɛ ko kɛnɛ in ka kɛ cogo di n ko non n ko an tun bɛ fɛ ka laada dɔ time dɔrɔn hali ni jama ma bɔ an bɛ fɛ ka laada dɔ lakile ka Zaharaw ko kɛ tan a ko mun bɛ k'a bali ala ye n seere ni n ye fɛn d'a la min tɛ tiɲɛ ye Aziz n dalen don a la ala bɛ ɲininka a la lahara jɔ a ko mun bɛ k'a bali n ko tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ k'a bali o de ye wariko ye o y'a sɔrɔ an bɛ daraka dun na n ko wariko de bɛ k'a bali i bɛ fɛ n k'a f'i ye n ko wariko de bɛ k'a bali a ko wariko de bɛ k'a bali a ko awɔ ko k'a y'a mɛn o yɔrɔ bɛɛ a donna so kɔnɔ Aziz ka bɔ an ni min ka kan a y'o de ta k'a di yan o yɔrɔ bɛɛ n ye Aziz de wele n ko Aziz n ko sisan n k'a kɛla a ma wajibi ye n ko an ka wuli ka jɔ kɛ an bɛ se ka Zahara ko in kɛ cogo min a ko n'o m'a bɔ n ɲininka a tɔ kan ka kɛ cogo min n pɛrɛlen don Fatimatu Zahara ko la Ahlul Beyti ko la kana sɔn k'i yɛrɛ gêner ala ko fan si la ka n balolen to yen ne furumuso in de fɔ ne ma kana sɔn k'i yɛrɛ gêner ala ko fan si la k'i bɛ fɛ ka ala ko kɛnɛ dɔ sigi ko wariko de bɛ k'a bali ka ne balolen to yen ni i banna k'a fɔ n ɲɛna n ɲini ala bila ɲɔgɔn na n ɲini Ahlul Beytiw bila ɲɔgɔn na muso in ye nin de fɔ ne ye an kan ka minnu kɛ k'o bɛɛ ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen an b'a fo an bɛ ala deli la sini kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a da an ma ala ka kɛnɛya dafalen di an ma Aziz kuma dɔw ne n'a bɛ to baro la a bɛ to ka ne ɲininka Ahlul Beytiw ka kisa la musobaw ka kisa ne b'a fɔ a ye mais a bɛ ne ɲininka ko est ce que an bɛ se ka Fatimatu Zahara ninnu qu'est ce que an n'u bɛ se ka jɔ lahara jɔ don kɛnɛ kelen kan n ka maa n'u bɛ se ka jɔ lahara jɔ don kɛnɛ kelen kan madama i ye min sɔrɔ n'i y'a di ala ma madama i ye min sɔrɔ n'i y'a di ala ma c'est dire n tɛ se k'a fo ka se a dan na mais ala ɲɛ b'a la ala k'an n'a sara ne ka permis sɔrɔ permis de conduire ne ka permis sɔrɔ grâce à Umu ka permis de conduire sɔrɔ ko n filɛ mobili boli la ale de ye permis ta ne ye ko wa ko n filɛ mobili yɛrɛ bolili la n sera mobili la n filɛ mobili boli la grâce à muso in mama ne dege mobili la dɛ a yɛrɛ de ye ne dege mobili la an dege an b'a fo ala k'a n'a sara ala ka sababu ma k'an ye parce que an karamɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan an ka sufikɛ o bɛ kɛnɛ kan a bɛna kɛnɛ in nɔrɔya ani sufi bura o fana bɛ yan an karamɔgɔ Yasin karamɔgɔ a bɛ yan an ɲɛ bɛ an kɔrɔw caman na Musa bɛ yan Buruda bɛ yan Bura Jakite bɛ yan a n'u n'a ɲɔgɔnna caman ani an karamɔgɔ Sheikh Idris bɛ yan
an karamɔgɔ mamadu danbele a bɛ yan an karamɔgɔ basiri danbele o bɛ yan adama bɛ yan a n'u nɔfɛ mɔgɔ bɛ yen aziz kɛrɛnkɛrɛnyara an b'u bɛɛ fo danbelela kalanbulon an b'u fo ka tila tuguni an karamɔgɔ n'o de ye a n'an fa n'o de ye madu danbele a ko k'an ka dugawu k'u ka sotigi ye k'a fari man d'a la an bɛ ala deli la ka kɛnɛya dafalen di an n'u ma ala m'o kɛ la aziz an bɛ kurantigi wa an b'u fo tumani ale de sɔnna ka kuran di an ma su in na ko k'an ka wajuli kɛ an ka kalanbulon bɛ janila la an b'u fana fo an'an ka kalanbulon bɛ ɲamakɔrɔ an b'u fo aziz an bɛ zaraw ka kɛnɛ kan ɲininkali 3 zaraw ko la an b'an yɛrɛ ɲininka zara iya bintu man hiya zawju man hiya ummu man an b'an yɛrɛ ɲininka zahra salamullahi alaiha jɔn denmuso do dɛ Fatima John denmuso do o don kama o don an taala télé la Zahra ka émission plateau spécial animateur ye ɲininka Aziz mun bɛ ɲini ka don an b'an ka musokɔrɔba fo n'o de ye Jakite ye an ka musokɔrɔba Tinɛni an b'a fo a fari man d'a la a bɛ kɛnɛ kɔnɔ sɔgɔmada in na an bɛ baara la waati min a nana k'i tigɛ kuru k'a di yan n y'a sɔrɔ giriman b'a kɔnɔ o y'a sɔrɔ aw yɛrɛ nalen don ko problème dɔ ɲɛnabɔ dérangelen don dɔrɔn an sina ka wari di k'o ɲɛnabɔ ala ni musokɔrɔba in sababu an b'a fo Tinɛni ala ka si ni kɛnɛya di an ma ala ka kɛnɛya dafalen d'a ma Jange Ture a n'a balimamuso o bɛ yan an b'u fana fo Aziz télé mɔgɔw ye ɲininkali kɛ ko Zahraw ye jɔn ye ko n'a sɔrɔ n'an bɛ se ka dɔɔni fɔ a la n k'u ma n ko ni ko Zahraw ye jɔn ye n ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ yirisun bɛɛ kɛ kalamu ye ka diɲɛ bajibaw bɛɛ kɛ daba ye k'u ka sɛbɛnni kɛ Zahraw ye jɔn ye bajibaw na ja yirisunw na ban pewu dɔnnibaaw ma se Zahraw ka ɲɛnɛmaya kilancɛ la san 18 mais u ma s'a kilancɛ la ɲɛnɛmaya bɛɛ journaliste ye ɲininkali kɛ a ko cogo di n ko ala de ko a ma kuranɛ kɔnɔ suratul kahfi kɔnɔ alhamdulillahi lezi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja o aya in laban ala nana ko cogo di a ko kul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada professeur ako ala ko ako n'a ye diɲɛ ba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a n'a kalamu k'aw bɛ ala ka kumakan sɛbɛn a ko baw bɛ ja kalamuw bɛ ban a ma se ala ka kumakan ma n'an dun nana ta k'a lajɛ kuranna bɛɛ an ko ala kumakan don a y'a 666 sura 100 ani sura 14 o de bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i y'i sigi su in na fo ka se sini su ma i bɛ kuranna bɛɛ sɛbɛn ka ban ni kalamu ye ka sɔrɔ kalamu kelen ka sɔrɔ a ma ban ni daba ye ka sɔrɔ daba ma ban mais ala dun ko diɲɛ ba bɛɛ o bɛ se ka kɛ cogo di n ko n'i bɛ fɛ ka ala yɛrɛ ka kumakan faamu dɛ ko nin ye ala ka kumakan ye tiɲɛ don kuranɛ b'an bolo o ye ala ka kumakan ye mais n'i mako bɛ ala ka kumakan yɛrɛ yɛrɛ la o de ye muhamadul mustafa ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala kan bɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ kuma ala kira la o tɛ se ka se ala kira ka ɲɛnɛmaya kilancɛ la cogo min dɛ ala kira ko fatimatun bada'atun minni a ko Fatima ye ne kira sogobu dɔ de ni kira ma se ka faamu ka sɛbɛnni kɛ kira la fo ka se a kilancɛ ma Zahraw tɛ se ka faamu tan de san 18 kɔnɔ ko diɲɛ dɔnnibaga bɛɛ ka sɛbɛnni kɛ Zahraw la mais a k'i wasa dɔrɔn ko Fatimatu Zahra ni ɲininkala ko jɔn denmuso don a fɔ ko Khadija denmuso don
ni ɲininka la ko Khadija ye jɔn ye a fɔ muso min tun bɛ Madina ni billiardaire don milliardaire tɛ dɛ billiardaire muso min tun bɛ Madina a kelen pe i bɛ Madina n'a lamini fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan a si ma se Khadija ka nafolo ma o den de ye Fatima ye i b'i yɛrɛ ɲininka o muso milliardaire in sera ka kira sɔrɔ cogo di fo k'i yɛrɛ furu kiriya ma kira min ni fɛn kun t'a bolo a y'i furu siri kira ma cogo min kira tun b'a bolo baaradenya de la baaradenya kira ni a ka baarakɛdenmuso n'o de ye Khadija ka baaradenmuso ye o tun bɛ voyager ɲɔgɔn fɛ ka taa Khadija ka minɛnw feere u voyager tɔ ni tile kun bɔra u b'a ye suma tun bɛ sigi Alakira kunna tile t'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ a ma kɛ ciden ye fɔlɔ dɛ o y'a sɔrɔ Ala m'a ci baaradenw ye o jate minɛ n'u ni Alakira bɛ ɲɔgɔn fɛ kuma o kuma i bɛ taa sɔrɔ Alakira ka sugu bɛ diya 100%. ayi n'o ni Alakira bɔra ni marchandise fɛn o fɛn a bɛɛ tun bɛ san ka ban baaradenw nana fɔ Khadija ye ko cɛ min m'a nɔfɛ n'a tɔgɔ ye Muhamadu maa gansan tɛ dɛ ni tile bɔra tile t'a sɔrɔ a ja tɛ fana tɛ bɔ a ja tɛ bɔ wa n'a taara ni marchandise fɛn o fɛn ye a bɛɛ bɛ san ka ban pewu Khadija ko n ye nin faamu marchandise in sanni tɛ dɛ tile min tɛ ka bɔ Alakira jeni ni suma bɛ jigin a kunna ni tile bɛ ka bɔ waati min na Khadija wulila ka ko in ɲɛɲini cɛ in ye jɔn ye Khadija ka ɲɛɲiniw kɔnɔ Khadija nana sɔrɔ a fɔla a ye dɔnnibaaw fɛ ko ciden laban min bɛna na diɲɛ kɔnɔ ko a taamasere dɔ ye ni tile bɔra tile tɛ se a ma suma bɛ Ala bɛ suma jigin a kunna ko tile kun t'a sɔrɔ k'o kun ye a ka taamasere dɔ ye o ye taamasere fɛn o fɛn fɔ taamasere fɛn o fɛn bɛ yen n'a fɔla an ba Khadija la an y'a sɔrɔ a taamasere bɛɛ lajɛlen kun dafalen don Muhammadul Mustafa la sallallahu alayhi wa sallam Khadija de ye kira wele a ko ya Rasulallah a ko yala i bɛ sɔn ne Khadija kan furu siri e kira Muhammadul Mustafa ma wa kira ko a ma ko an ba Khadija o ka gɛlɛn dɛ ne bɛ bolo baaradenya la fɛn tɛ ne bolo e dun ye nafolotiba ye o bɛ se ka kɛ cogo di Khadija ko a ma a ko ne m'a fɔ n bɛ fɛ ka n furu siri e ma o y'a sɔrɔ kira ma kɛ kira ye fɔlɔ dɛ ciden ma ci a ma fɔlɔ a ma kɛ Nabi ye mais taamaserew fɛ Khadija y'a dɔn sini nin bɛ kɛ ko dɔ ye Khadija ko a ma ko n bɛ fɛ ka n furu siri ma a ko fɛn tɛ ne bolo ne ye fantan ye wa yatima de ye n ye a ko ne ma nin si f'i ye a ko yala i bɛ se ka maa yira n na wa n bɛ se ka ɲɛsin maa min ma ni ka taa f'o ye ko n bɛ fɛ Muhammadul Mustafa ka n furu siri wa kira ko awɔ n fa bɛ yen n'o de ye Abi Tɔlibi ye n'o de ye Seydina Ali fa ye ko Abi Tɔlibi bɛ yen taa i ka taa f'o ye Khadija sɔrɔla o cogoya de la ni ka ciden ci kuma in faamu dɛ Khadija ye ciden ci cɛ de bɛ bɔ ka taa muso ɲini mais Khadija filɛ ka ciden ci a bɛna kira ɲini Khadija sɔrɔla o cogoya de la ka ciden ci Abi Tɔlibi ma ni ka fɔ Abi Tɔlibi ye k'ale bɛ fɛ k'i furu siri Alakira ma Abi Tɔlibi sɔrɔla ka kira wele o de la a ko kira ma a ko Khadija ye ci bila ka na k'a bɛ fɛ ka furu siri ma ye ko cogo di a ko n fa ko b'i bolo ni ko cogo min Abi Tɔlibi sɔrɔla ka ci bila an ba Khadija ma ko baasi t'a la Muhamadu sɔnna n y'a ɲininka a jɛna
arabuw donna silamɛya la silamɛya c'est à dire an bɛ se ka silamɛya deningere cogo di an bɛ se ka kira saboter ka kira dɔgɔya mɔgɔw bolo cogo di donc arabuw nana don silamɛya kɔnɔ n bin ka sɛbɛnniw kɛ parce que ala kira bɛ na waati min o y'a sɔrɔ dɔnni de développelen don o de kama ala ye kuranna di kira ma ka na yira o la a ma kalan kɛ mɔgɔ bolo mais dɔnni min b'a la a n'a ka dɔnni tɛ kelen ye ala ma nabi ɲuman si ci fo ala k'a lajɛ nabi ɲuman in ka mɔgɔw mako bɛ fɛn jumɛn na o waati i ɲɛ tara nabila musa ala b'a ci waati min ala k'i y'a ka bere kɛ sa ye sabula magicien de tun b'o waati isa ka waati médecine de tun développelen don comme médecine développelen don donc ala tun ye isa bila a bɛ suw la kɔnɔ ala kira ta science de tun bɛ ka développer ala y'a yira o la n bɛna fɛn di a ma min kalan mɔgɔ bolo ala kira tun tɛ nabi ɲuman kun fi ye dɛ u k'o faamu nabi yul umiyi ko umiyu k'u k'a kɔrɔ ɲini umiyu kɔrɔ n ma an tɛ kira ka waati la n tɛ fɛ ka don o la an bɛ fatima de ka ko la mais n bɛ fɛ ka kadija ni kira ka kow daminɛ de f'i ye o ye kadija fatima sɔrɔ cogo min Khadija kira nale Khadija ma a ko Jibirila ye ci bi k'an kɛ ciden laban ye ko ala ko n ye ciden laban ye Khadija sɔrɔla k'a fɔ kira ye ni ala y'i bila kɛ e Muhamadu kɛra ciden laban ye o ma bali ne Khadija la kira a dɔn ne Khadija yɛrɛkun ani n ka nafolo a bɛɛ ye e kira ta ye n ka nafolo ani n yɛrɛkun o bɛɛ ye e kira ta ye a ye ɲininkali kɛ ko kira bɛ furu Khadija ma waati min k'a tun bɛ si so jumɛn kɔnɔ a ye ɲininkali kɛ ko kira bɛ furu Khadija ma waati min ko dilan jumɛn tun b'a ka so kɔnɔ mais a ye na ɲininkali kɛ tuguni ko Khadija bɛ fatu waati min k'a to kira bolo k'a tun bɛ si so jumɛn kɔnɔ ko Khadija fatula dilan jumɛn kan Khadija y'a ka nafolo de bɔ k'a di kira ma fo ka Khadija tigɛ langoloya Khadija tun bɛ si dilan min kan Khadija y'o dilan labɔ ni k'o feere k'a don alakira Muhamadu Mustafa kungo la o de kama an ba Khadija bɛ fatu don min a fatula tamaro dɛbɛ de kan waritigiba in tamaro arabuw tun bɛ tamaro filaburu ta ni m'u fara ɲɔgɔn kan k'a dada ɲɔgɔn na k'a kɛ dɛbɛ ye Khadija fatula tamaro dɛbɛ de kan muso min tun bɛ si Samikaw ka tapi baw kan o de filɛ fatula tamaro dɛbɛ kan John Zaharaw ba o y'a sɔrɔ Khadija balimakɛw n'a balimamusow bɛɛ fatula fo k'a to balimakɛ kelen ani min tɛ ba la o de ye Ibrahima ye seliba sɔgɔma kira y'i labɛn waati min k'a bɛ ka taa selikɛnɛ la ala ye Ibrahima bɔ kira bolo seliba sɔgɔmadafɛla kira nana o selikɛnɛ in la kira ni ɲɛjiw nana misiri la sahabaw ko kira ma e bɛ sɔn ka kasi ala k'i den tanya kira sɔrɔla k'a fɔ o don de ko ɲɛw bɛ ji bɔ dusukun bɛ kasi mais an tɛ fɛn fɔ min bɛ don ala gasi la a tun bɛ ne kɔnɔ de ko nin den in de ye ne jigi ye a bɛ n kɔnɔ de ko ne kira tɛ yen don min nin denkɛ in de kan ka jɔ n jɔyɔrɔ la o de kama an ka bamanankan na an b'a fɔ ko n'i ye ala deli den na ko n'i m'i farati ala b'a kɛ muso ye kun dɔ de b'a la o ɲɛ tɛ an ba Mariyama fa Imurana denko y'a minɛ waati min a t'i jɔ ka ala wele denko la a ko ala n'i ye n sɔn den na ala n bɛna den in di e ala ma ala y'a kɛ jumɛn ye muso Mariyama ala ye Imurana sɔn Mariyama na o don a nana fɔ Imurana ye waati min k'a muso y'a yɛrɛ sɔrɔ denmuso la Imurana y'i jɔ a ko ala ne kun ko de n'i ye n sɔn den na m'a di e ala ma wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaytuha Mariyam ala cɛ ni muso tɛ kelen ye mais ala n ye den in tɔgɔ da ko Mariyama ala layiru kan min bɛ ne bolo n y'a di e ala ma o de kama Mariyama sɔnna k'a kɛ ala ye Isa d'a ma k'a sɔrɔ fa t'a la donc kira bɛ denko kasi la waati min ala k'a ma bɔ ka taa selikɛnɛ seli inna a'tayna kal kawsara
ni dɔnnibaaw fana b'o tafsiri ko ala ko kira ma ko an bɛna i sɔn alijinɛ kɔ la alikawusara kɔ o y'a kɔrɔ dɔ ye maa kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ lamɛn dɛ a kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ ala mako bɛ min na a ye ɲininkali kɛ parce que sababu nuzulu de bɛ fɛn bɛɛ la quoi causes de bɛ ala bɛ aya o aya jigi ala bɛ aya in jigi ni cause dɔ de aya si ma jigi kuranɛ kɔnɔ ko cause t'a la sababu dɔ b'a la o de kama n'i bɛna tafsiri kɛ f'i ka sababu nuzulu dɔn ni aya in jigila kun jumɛn kama o de kama i tɛ se ka tafsiri kɛ fo dɔnni 15 bɛ yen dɔnni 15 f'i k'o ba digɛnw ni cogoba a si ni si tɛ kelen o dɔnni 15 n'i y'o ba digɛnw cogoba i bɛ sɔrɔ k'i n'i yɛrɛ sigi k'i bɛ tafsiri kɛ o waati i b'o de cogoba ka sɔrɔ ka tafsiri kɛ ala ko inna a'tayna kal kawsar a ye ɲininkali kɛ ko ala bɛ aya in jigi waati min k'a cause ye mun ye a cause de ye kira de bɛ ka kasi denko la e bɛ ka kasi denko la n'ala b'i sɔn a bɛ mun d'i ma a b'i sɔn den de la alijinɛ alikawusara ala y'a bɛɛ dan kira de kama o de ye ala ko adama ma don min ala bɛ yafa adama ma adama ye ala kira de don ani ala cɛ ani alul beitu ala sɔrɔ k'a ɲininka ko kayfa arafta muhammadan wa ali muhammad adama i ye muhamadu dɔn cogo di ani muhamadu somɔgɔw adama sɔrɔ k'a fɔ ala ye o a ko i ye n dan waati min n y'a sɔrɔ arusi la a sɛbɛnlen don la ilaha illallah muhammadu rasulullah aliyun waliyullah fatimatu sayyidatu nisa'il alamin el hasan wal husain sayyida shababi a'lil janna iba dun tɛ siya kitabu la dɛ nin ye sunna kitabu ye durrul mansur li shuyuti ayi ma siya kitabu fi sunna kitabu shuyuti ka kitabu ala yafala adama ma ni muhamadu de la o de ala ko adama ma ko lawla muhammadun wa ali muhammad lama khalaqtul aflak a ko ni muhamadu kun tɛ ne tɛ aljinɛ dan ala ye aljinɛ dan cɛ min kama aljinɛ bɛ k'o bolo koba ye aljinɛ t'o bolo koba ye aljinɛ ye e ni ne de bolo koba ye mais aljinɛ b'a ɲinina de kira ka don ale la e b'a ɲinina de e ka don aljinɛ la donc kelen tɛ alikawusara b'a ɲini de kira ka maaw don ale la ni ko sinon kira mako tɛ jɔ alikawusara la alikawusara de mako jɔlen don kira la wa ala tɛ kira ɲɛji cɛ ni alikawusara ye sabula kira mako bɛ den de la ala ko n bɛna den de d'i ma den min ni alikawusara ye kelen ye arabuw fɛ darisu dɔ bɛ yen ni mɔgɔ minnu ye lycée kɛ fo ka se université ma u b'a fɔ a ma ko mantik ilmul mantiki la ni misaliya bɛna di ilmul mantiki b'a fɔ el misalu yuqarribuna bi shay'in wa yubaiduna anil ashiya ni exemple bɛna di fɛn o fɛn la o exemple min b'i hakili surunya de ko dɔ faamu na k'i hakili yɔrɔ ma jan ka bɔ ko ɲagaminu na subhatu la donc ala bɛ fɛ ka yira kira la n bɛ fɛ k'i sɔn den na den min ni alikawusara ye kelen sabula alikawusara ye ba jabali de ye a tɛ ja a tɛ furase kasa tɛ bɔ a la alikawusara ye ba jabali donc kira ne bɛn'i sɔn den min na ba jabali don o de kama ala bɛna kira d'a ma wa ala bɛna zaharaw di kira ma waati min ala ko kira ma a ko n bɛ fɛ i ka kaliwa kɛ kaliwa i tigɛ ka bɔ mɔgɔw la riwaya dɔw ko tile 30 riwaya dɔw ko tile 40 kira y'i tigɛ ka bɔ adamadenw na tani tile 30 o tile 30 in kɔnɔ kira bɛ sun tilegan fɛ a bɛ sun ɲɛnɛmaya mais a lajɛ tile 30 in mɔgɔ minnu taara hiji la an balimamuso bɛ yan n'o de ye jɛnɛbatu de ye o donna gawuru sawura la kira tun bɛ jibirila tun bɛ jigin kira kan kuluwo min na aw ɲininka k'a yɛrɛ cogo bɛ cogo di ni bɛna yɛlɛ kan n'a ka nɔgɔ ou n'a ma nɔgɔ hijidenw de bɛ se k'a lakale mais Khadija tun bɛ yɛlɛ o kulu in na diɲɛ ma don o don ka taa kira ka suntigɛ n'a ka suguri d'a ma Khadija tun bɛ yɛlɛ a la a lajɛ faama muso milliardaire muso arabuw bɛ ka ɲɛbɔ muso min fɛ mais o muso in de filɛ ka kɛ a yɛrɛ ka kulu yɛrɛ a cɛ ye
barakɛlaw b'a bolo a jɛla bɛɛ kɔ ko k'ale bɛ kulu yɛlɛ a furukɛ ye o de kama kaliwa tile 30 dafala waati min ala ko jibila ma a ko n'a fɔ muhamadu ye sini an ka kadija bɛna na ni dumuni min ye n'o bɛna kɛ suntigɛ a fɔ kadija k'i lafiya a kana na n'o ye o ye tile 29 ye kadija nana waati min ni suntigɛ ye kira ko a ma ko sini tile 30nan don ka ne yɛrɛ sɛgɛ ka na ni dumuni ye i b'a kaɲi i lafiya sabula ala ko n k'a f'i ye k'i k'i lafiya o tile 30nan don kira bɛna suntigɛ waati min ala ko jibirila ma don alijinɛ kɔnɔ a lajɛ yiriden min bɛ yen n'a yiriden ka di ka tɛmɛ yiriden bɛɛ kan t'o tigɛ i ka n'a di kira ma ko kira k'a suntigɛ n'a ye dɔw ko pomme dɔw ko raisin mais bɛɛ ma bɛn yiriden kan yiriden sugu jumɛn don mais ala ye yata hal ala ye yiriden kɔni bɔ alijinɛ kɔnɔ ka n'a di kira ma kira y'i suntigɛ n'a ye kira y'i suntigɛ n'o yiriden waati min na jibirila ko kira ma a ko ala ko n ka n'a f'i ye ko bi kaliwa banna i yɛrɛ tigɛ ka bɔ mɔgɔw la tile 30 mɔgɔ ɲɛ kun tɛ da i kan i bɛ ka su minnu don i bɛ ka nafila minnu jɔ a banna pewu bi n'i taara i jija i ka gɛrɛ an ba Khadija la kira gɛrɛla an ba Khadija la kuma la surunya bolo ma o de nana kɛ gɛrizigɛ ye Fatimatu Zahra la Khadija a bɛ gɛrizigɛ Zahraw la waati min o y'a sɔrɔ embargo de bɛ Khadija kan Maka muso bɛɛ kɛlen don k'i yɛrɛ tigɛ Khadija la ko parce que munna a y'i furu siri kira ma kira ye fantan ye n bɛ kisa kelen di ma ni n ka kuma datugu ne ye su bɛ ka kɔrɔbaya nɛnɛ b'a la larabucɛ dɔ nana ala karama a ko ya Rasulallah a ko ne ye fantan ye ala karama ɲini fɛ i ka dumuni di an ka dumuni kɛ kɔngɔ bɛ n na n bɔra an ka dugu la n nana Madina kɔngɔ bɛ n na kira n y'a mɛn ko e de ye nabi ɲuman laban ye fantanw jigi ye e kira de ye kira kɔngɔ bɛ n na n bɛ fɛ i ka n ladumuni kira nana lajɛ o don fɛn t'a ka du kɔnɔ min bɛ se ka cɛ ladumuni dumuni tɛ yen ala ka ciden cɛ min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan dumuni t'a ka so kira sɔrɔla k'a fɔ larabucɛ ye a ko n b'i ci n denmuso ma Fatima taa ka so i k'a fɔ a ye ko ne ko k'a ka dumuni d'i ma i ka dumuni kɛ larabucɛ taara kira ka so a ko kira a ko Fatima ma ko kira de ye n bila ka na ko n ka na i ka so Fatima k'i ka dumuni di an ka dumuni kɛ kɔngɔ bɛ n na Fatima y'a lajɛ dumuni t'a ka so o don Fatima donna a ka so kɔnɔ a y'a sɔrɔ kanabiri min bɛ yen a bɛ fini min kɛ k'a yɛrɛ datugu n'a ye n'o de ye a ka langana ye o don o cɛ ɲuman min bɛ yen Fatima ye o de bɔ a ka so k'o di larabucɛ ma ko larabucɛ ka taa n'a ye ka t'o feere ni ka a wari kɛ dumuni ye ka dumuni kɛ arabucɛ bɔlen a taara kira ma a ko kira a ko n taara sɔrɔ dumuni tɛ Fatima ka so mais a ka langana min cɛ ka ɲi a y'o di yan ko n ka taa o feere ni k'a wari kɛ ka n balo n'a ye ka dumuni kɛ kira k'i gɛrizigɛ don ta n bɛ fɛ ka yɛrɛ la Fatima ko k'a bɔ k'a di ala ma est ce que a yɛrɛ y'a kɛ wa n bɛ fɛ ka Fatima jɔyɔrɔ dɔ de yira la a ye min bɔ ka di ala ma larabucɛ taalen kira ka sahaba dɔ tun bɛ Ammar bun Yasir ale ba de ye Sumayya ye ale ba de ye muso fɔlɔ ye min joli bɔnna silamɛya la o Ammar bun Yasir o de y'i dɛn ka wuli ka bɔ kira kɛrɛfɛ ni ka taa fandankɛ in kunbɛn sira kan a ko fandankɛ in ma ko min ma i bɛ Fatima ka langara feere joli fandankɛ ko Ammar bun Yasir ma misaliya la ko n b'a feere 1000 Ammar bun Yasir ye 1000 bɔ a kun ni k'a di fandankɛ in ma a ko taa n'a ye ne mako bɛ Fatima ka langana la arabukɛ ye langana in ta Ammar bun Yasir ye langana ta ni ka taa ka so a sera a ka so waati min a y'a ka jɔnkɛ lajɛ a ye langana in di jɔnkɛ in ma a ko min ma i ka taa nin di ala kara ma ko k'a di Fatimatu Zahra ma ko ale Ammar bun Yasir y'a san Fatima ye barakɛla a ka jɔnkɛ y'a ta ni ka taa langana in di kira ma a ko kira i ka sahabakɛ Ammaru
o de nci ko nga nani langana ye ni nga di e kira ma mama daw ma de a ko nga kila tuguni ni nga yɛrɛ di e kira ma ko sabula k'a ye ne kankɔrɔya kan di e kira ma jɔnkɛ fana ko kira ko jɔnkɛ ma a ko i bɛ taa ni langana ye ka taa di Fatima ma wa n fana y'i kankɔrɔya n y'i kɛ Fatima ka jɔn ye bi jɔnkɛ taara ni langana ye ka taa di Fatima ma a ko kira de ko n ka na langana in di ma ko n kana da o ma dɛ ko a tilala tuguni ka n kɛ e Fatima ka jɔn ye Fatima ne bɛ sa i ka jɔnya la Fatima y'a ka langana minɛ a ko jɔnkɛ in ma a ko ni ne fa de ye e di ne ma k'e ka kɛ ne ka jɔnkɛ ye a ko ne Fatima y'i kankɔrɔya bi Ala kama fini kelen Fatima ye min di Ala kama histoire nana fɔ kira ye jɔnkɛ nana nisɔndiyalen kana fɔ kira ye ko Fatima ye ne kankɔrɔya kira ye Fatima wele a ko Fatima a ko a kɛla cogo di Fatima ko e ye jɔn di ne ma Ala kama a ko ne fana ye jɔn in kankɔrɔya Ala kama kira sɔrɔ k'a fɔ ko a ye Amar bun Yasir wele Amar bun Yasir nana waati min kira ko Amar ma e min sɔnna ka Fatima ka langana san ni ka tila ka jɔn di ne kira ma Amar fini ye sutura ye e Amar n y'a ɲini Ala fɛ Ala k'i sutura diɲɛ ani lahara Fatima ka fini kelen a ye jɔn kankɔrɔya ka fantan ladumuni ni ka tila tuguni ka Amar sutura ka garanti ta Amar ye aljinɛ kɔnɔ jumɛn el infaqu fi sabilillah ka bɔ k'a di Ala ma Fatima ye fɛn fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ di Ala ma an baw a y'a jija a ka kɛ Fatimatu Zahra ɲɔgɔnna ye n'a dira a kana kunnadali kɛ n'i ye fɛn min di Ala ma i b'o ɲɔgɔnna sɔrɔ an bɛ Sherifu ka kɛnɛ kan n ka foli bɛ n cɛ kosɛbɛ aw ma jama ye ni jama sanumanba ye alhamdulilayi de don kuma wɛrɛ foyi tɛ ne da ne nisɔndiyalen don ni Fatumata Zahra ka anniversaire ye n kunkɔrɔtalen don n'a ye n b'a ɲini Ala fɛ a y'a sɔrɔ degun bɛ maa o maa da la Ala k'a wuli bana wo garijɛgɛ ko wo a mana kɛ fɛn fɛn Ala k'a wuli yanni ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ Sherifu fo Ayidara a ka video dɔ la ko mɔgɔ t'ale musow fo n'o ye ne baw ye n bɛ n ba bɛɛ fo ka n balimakɛw fo ka Sherifula bɛɛ fo ni anniversaire kɛnɛ in kan parce que olu ye Sherifu de ye Fatumata Binta ya Rasululayi mɔdenw don an ka foli b'u ye alhamdulilayi rabbil alamina an nisɔndiyalen don an kɔntalen don an sɛwalen don an b'an balimakɛ ka kɛnɛ kan n'o ye Ayuba Sangare ne Ayuba Sangare ye Fatumatu Zahra sigi a t'i bali anw na fiyewu parce que Ayuba de bɛ ka Useniya présenter Bamakɔ yan ale ka baara bɛnnen don Ala ko ni Alakira ko ni Sherifu kanuni ma donc n'ale ye kɛnɛ sigi ko y'an ba Fatumata ye a diyara n ye a bɛnna ma a bɛ kira ka mawuludu kɛ a bɛ Useni ka ziyara kɛ a bɛ Fatumatu Zahra ta kɛ donc ne bɛ min fɔ an balimamusow ye ka min fɔ silamɛmusow ye an ka an ba Fatumata ladege jogo ani sabali ani danbe la ni mɔgɔ b'i yanga Fatumatu Zahra de kan k'i yanga bɛɛ sanfɛ a fa ka fisa ni bɛɛ fa ye n'o ye Alakira Mamadu sallallahu alaihi wasallam a furula diinɛ cɛ min ma n'o ye Badara Ali ye bɛɛ b'a dɔn jadi la a ye fɛn minnu kɛ kira balima don mais a ma waso a ma yada donc an bɛ dugawu k'an balimamuso ye n'u bɛ furu la u ka sabali u cɛw kɔrɔ u ka an ba Fatumata ladege mɔgɔ mɔgɔ bɛ Fatumatu Zahra sigi n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɔ ka Ayuba yɛrɛ furumuso fo n'o ye Umu ni Dili ye bon bɛɛ ye Umu fo ko Umu ka ɲi Ayuba de ka ɲi ne balimakɛ de ka ɲi n'i bɛnna ni cɛ ɲuman ye a bɛ diinɛ don i kɔrɔ n'i bɛnna ni cɛ ɲuman ye a bɛ hakilina ɲuman caman d'i ma Ayuba yɛrɛ kɛra furu cɛ ɲuman ye Umu yɛrɛ kɛra furumuso ɲuman ye donc n kɔntalen de don kuma foyi tɛ n da ka bɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Fatumatu Zahra sigi ka bɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Usmani Sherifu Madani Hayidara k'a ka denbaya fo nin yɔrɔ la k'an ba Fatumata fo nin yɔrɔ la a ka Fatumatu Zahra sigili la ne yɛrɛ woloba ye Fatumata ye k'a fo nin yɔrɔ la a ka sabali la Fatumatu Zahra la k'an fa n'an karamɔgɔ ni Sɛkinɛ Jawara k'a fo nin yɔrɔ la ka Seko Lasana Kanɛ fo Segu ka Seko Mugutari ko k'an balimaw bɛɛ lajɛlen fo Sirifila tele mɔgɔw k'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la Fatumatu Zahra bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ wajulu bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ aw cɛsirilen don
ne kontalen dɔrɔn de don kuma foyi tɛ ne da n bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ kɛ zaraw ye alhamdulillah comme kun y'a fɔ a kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na ni kun ye an ye janjigi la ka bɛn ne décembre kalo ye san 2025 alakira ba kisi ni nɛɛma b'a ye a denmuso sanuma n'o de Fatima Zahara ale ka bangeni san yɛnɛma ɲɛnajɛw n'o de kɛra an karamɔgɔ fɛ n'o de Ayuba Sangare ye ni ye laada ye san o san a bɛ ni anniversaire ba in la ɲɛnɛmaya an bɛ dugawu kɛ ala ka san caman caman ta yira an na basigi ni bɛn ni kɛlɛ ala ka sabati an ka jamanaw kɔnɔ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔ ka dugawu kɛ ala ka sigida wɛrɛ yira an na Fatima ta ye nɔrɔ ye